Daga. E fa pagale na. No, ne farma fa. E dunya kunne. Life wote. Kure chali no. Ko chale no tindro. E umeyele la sai balagi farfaragi sinya kumbe. Wote se. Utsa yau. Ni me ganye fone yana. Lola wote si waroma. Kanko. Wote. Kumema dani nada. Dana ma no so. Dalin dira. Ai e dalin tenila. E dalin no nila e bala mfo e tofo. Mo te jega ye kile. Min keri la gateme nete no nyona. Nyafam. Dalin dira. E dalin no nina ni beko fe e bela siya ira nila. Yes, marola tuka miri feno la. Ni dana bale atekile. Amen. Obli akila. Ngo te nya fami. No wonte yi sana ma fami. Nebe ta sufo. Okay. Namnyo wele. Kwame. Mana? Daga. Adne ready angaju. Kere le yimu ko ina mai kere la de yimu ko ina mai re wanga ku benino wankadi mere ne fle wakati nan juera de bine kuma. Nana sabalsa. Me kuma ne kumbena bunga. Okay. Ne kumbena furure ka. Mere bo kalamare mere mire ne gadina. Kasu giri la kile giri ori ne gadina anga joy ready. Anga joy. Nana. Ega tan don den na madron. Tan don dia ma bebe nyina bokwa. Ana ko given decision ta kwa. Katando de ma ukuma temero. Nimi kuma temero do temeradi. Am fe wakati na bulu ko de. Ne de ko ntala bi ntala shi. Anga ja kadini de ka su giri ka kile giri. Ka do mobile kono ka telephone soro e dun ne fle ngo fe telephone re tele giri. Kadini de ka su giri anga joere ala ere kam. Ti mo ko ina mai de. Ne anga joere. Nana sabalsa. Munebe ni ken nina wakati na. Ha? Munebe na kuma kono wakati na. Ega tan don doron dia doron. Utin blue. Something blue waya kanga fana wakati de. Ni kanga ga wakati na ko wakati de. O kuma temera ga bon. Nana mi dilisa kana so wana kana. Ha? Da ni ko ndi mi firo anga jo. Bindi yere de rure ake ala yere kamita ke kama anga jo. Wakana ngole ble ni yere. Telefoni yere te mbulu kuma te kamu anga na nyogon yere ble. Nte fere ki yere. Yana ma yere kono. Ni yere ni gedina. Ni par. Mami wala kurui. Bas foi tana. Ira untine no mentara. Untara vegila. Okay. Untara jon fizina. Ya kuwa isare. Mami ulu beda blowing. No dabla mena sandro. No jara nere.
Ni o fɛn na meno. Ere de ku vire ku me yakila wakati bo. Amano wondon. Abe kodi sango ni ndebe furu baga doro ni nega chesoro mi furu. Ni Simon Bella. Ore nyona tere furu nyona teni mo yana masoro doro mi o kabi furu. Tugo ko ino ka waku ke furu. Awe. Meu, cheni yu metuga munga kumafabe woni. Awe adino beshitala. Basitala woni. Beshitala. Ni tere te galega ku famia pasi shafa ni na yowe. Amanto barola fari faga be bali ni ni anyi na ba fuku fushi. Woni yake adalinte ni na rekasi abe to wa fuku do de la wa kuro kale la gatene. Ko ali ko ori gele no gato. Antaro minero mabe abu kuma nefo. Ibi minge amani. Ibi jijari kani minagani. Ko ba gili la cho msori kana to ko yere ga do akuna yere ga dai laure kai. Ne rebenta ni samgono bi Allah di badon wallahi. Ni mami nini jero kuma yongo fe. Ken kumene fe ko saya. Inde ko fe on fe. Mais fene kumpe chen bulu. Ne fene kon kumene folo la madon. Nataka di mobile nunu. Telefoni ba ko nunu vi nunu don yoro la tagon. Ne otwe. Ai samto manungu angu warre ka bene bo. Iwe chanyana mali ni doron. Wartigi nu flote mtufe. Alu mago doron ni. Ale mo yana masoro doron tugo inu ka awaziga laban furula oro nyona. Fwetu bo nere mano ye dongo do. Ne bo nyini ga yafa bari de la fe nya woro nyini ga defa na de me carte kele ne ya nyini ye ma ye ka mo sara u ga nyini ga defa amai ali sisa ngoni me ga nyini la sona la ye gaske do la wo abi nyowe ala go ke wo ire mi ga chani ira na dimi wale aira kanga temera ka bro ro la re kuma be to ga jogan la jewa awo na bro kuma fe chon awili awo mami mafanga yi jodoron ame kuma awo ni bom ne ga yere. Allo la teme anfa ngawo ye interim sore be na wo ka be fegi ni ni nga kuma shena okay ame aku kalina awo ya mani min ne ga yere nala sonama kana to ni ga kilela nala sonama ifenega ife ala gina gaske de nyona nala sonama awanya wa serege ndere president bare ro awanya Mega sira ni na to ni msuka bulu ofene bala kuma lola me amana ya togo ke mana msufuru togo aji ke da msufuru na ni kada ya alisa na onyo ni ya la fanya abisa ya ni mtu babula bi fulana ubega fsa yani na maniga fulana ko ni nasra ka yafa sana kan jini ko jugo na we abi yafa na bife abi yafa na ni madam amina. Ouais, ça va? Ça va. Aucun. Mira. Edu mela nalale tanto. Mo getirim zum fonde ba. Oh. Agarari. Ya. Ni. Okay. Ay getirim zum fonde ba. Ayo. Ale dulu. Na. Negativo, na to kabara garona. Macho. Ay, negativo. Aku ga be fegi ko, macho.
Ouais, ça va? An bɛ ɲɔgɔn su na quoi k'an bɛn quoi. I y'a faamu. N ka teli quoi, mɔgɔ bɛ kɛ n kɔnɔ quoi. I y'a faamu. Sariya tɛ deli ka nin kɛ ne la dɛ. Ayi non, t'inquiète, foyi tɛ yen nɔ. I y'a mɛn a, foyi tɛ yen nɔ. I y'a ye, k'an bɛn quoi. Voilà, ciao. Ciao. E nin ye ne la maloya bi koyi. Ni yafara ne ma, ne maloyara dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Mɔgɔw bɛ bɔ. A yɛrɛ ye ne da ye cogo min na, mɔgɔw bɛ bɔ. Ne yɛrɛ bɛ taa wele. Dabali banna. Ne bɛ taa. Ayi, a ka ɲi. Ayisa, a ka ɲi yɛrɛ de, a ka ɲi. Ara ye koyi. Sarah, Sarah jɔ sa. Sarah, Sarah tɛ de. Sarah, ne yɛrɛ sɛgɛnna. Sarah bi ma ne bilen ko dɛ. A kɛra fama dɛ, kɔri baasi tɛ n kɔni. Saga wale ne bi a diyara ne ye sa. Bi ma ne bilen ɲinini na, ne ye mɔgɔ bila ka taa an ka yɔrɔ kɔrɔ na k'i ɲini ka dɛsɛ ne min ye. Ne ka wari di mɔgɔw ma k'i ɲini an min ye. Ne y'i bi a diyara ne ye cogo min na Ala de b'a dɔn. Sisan ne kun bɛna i ɲini ko ne yafa deli fɛ saga ne ye min k'i la i ka yafa. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ye min kɛ ne jo t'a la dɛ mais wagati y'a sɔrɔ ne kun ma fɛn faamu mais ne nana se i bɛ se ka yafa ne ma cogo o cogo o de ka di ne ye. Saga mɔgɔ ɲɛnɛma yɛrɛ tɛ nin kɛ. Ne kelen filɛ ka min kɛ la mɔgɔ ɲɛnɛma foyi tɛ nin kɛ mais o y'a sɔrɔ ne ma diɲɛ de faamu. Ne nana ne bɛ deli Ala yɛrɛ kama kira kama i ka yafa ne ma. Walahi ne y'i ɲini ka dɛsɛ. Saga sisan yɛrɛ ne kɔni bɛ fɛ i ka kuma ne fɛ Ala yɛrɛ kama. Saga ne kɔni sera ka yafa ne ma kɔni o kɔni bɛ jigin. Saga e dun tɛ ka kuma. Saga ne kɔni Saga Saga Mami, o pereselen no. Ne ma se ɲinɛ kɔnɔ kojugu ko n bɛna bi la. Awɔ n y'a faamuya ne yɛrɛ o donna ta in maloya bɛ ne la koyi. Ne yɛrɛ mago kun bɛ la o. Awɔ a ka di yan. A ka di yan man di dɛ. Ayiwa n b'i lamɛn. I ka cɛ ni awɔ. Saga ni. O donna ta in yafa ne ma o donna ta in maloyaba de bɛ ne na ne yɛrɛ ko n b'a kuma f'i ɲɛna i ka yafa n ma. Ne kɔni ye saga ni ye cogo min na mɔgɔ ɲɛnɛma tɛ dɛ. Saga hali n'i y'a ye i b'a dɔn ko nin tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye. Wa nin tɛ furukɛla ye nin yɛrɛ tɛ sɛbɛkɛla ye. Ne kɔni ye min f'i ye mami ne bɛ min f'i ye ne lamɛn dɔrɔn i ka to ne kɔ. Ne ye bɛ ni cɛ nin na cogo min na nin tɛ sɛbɛkɛla ye. I n'a jɔcogo ya. Ne dun m'o yɔrɔ yala depuis ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn. Mais ni muso delila ka taa fɛ yan. Ayi. Mais a nana dɔrɔn e ma ɲɛ ye ne la. Est-ce que mɔgɔ ɲɛnɛma b'o kɛ? Ne yɛrɛ kɔni dabali banna mais n'i ko ten. N y'a faamuya. Ne dun fɛnɛ ne mana sugu fɛn fɛn hali anw fɛ an ka mɔgɔ tɛ sɔn ne ka sugu la. Ne sugura ka ni cɛ ye suguya dɔ la. Nin cɛ bɛ na ko k'i la mami o de kan ka n bolo di ɲɔgɔn ka nin ye ka nin to yen. Ne sugura la de yan n wulila han. Min nana bi yan ne tɛ ne m'e wele a. Ne bɛna ka sɔrɔ m'e wele a. Awɔ n dabaliban bɛ ne na walayi ne bɛ siran nin ko ninnu ɲɛ.
mami i bɛ siran ɲɛ to i bɛ nin cɛ to i bɛ cɛɲɛnama sɔrɔ ni yɛrɛ la kɛ ne yɛrɛ ɲɛ to cɛɲɛ wɔɔrɔla na wa nin tɛ sɛbɛ kelen nin ye mana ko kɛla dɔn nin ye ka nin to yen ne cɛɲɛnama ɲini ka d'i ma. Ne ko ten Nana n dalen nin la n ba bɛ tɛ sɔn an janfa n terimuso sɛbɛba de ye. Awɔ e yɛrɛ yɔrɔ ne tɛ nkalon tigɛ ye e kɔni n'i ma nin ye ka nin to yen ma nin ne da tɛ ka ko fosi la. Ne yɛrɛ ka se ka kɛ e mana muso wɛrɛw de bɛ cacaw nɔfɛ wa nin bɛ taa ne kare kɔnɔ dɛ ne ye musomanin min ye dɔrɔn a bɛ cacaw nɔfɛ e m'a ye ne yan fosi wa ne ma n teriso ko n bɛ taa ne kun ɲɛ b'a jɔlen na ne b'a ne kun tɛ ka makɔnɔ ne sera ka sira jɛngɛ ten ka tun ne ka kila kuma sugu la mun b'aw ka ko lajɛ a fɔ saga bɛ sɔn ka nin kɛ ne la nin ye ka nin to yen dɔrɔn ka na miiri nin na yɛrɛ i bɛ nin to yen yɛrɛ de hali n'a y'i wele maniya ne wele ka na ka pɛli ta ka na kuma fɛ ka na fosi kɛ n'a y'i wele dɔrɔn i bɛ kɔn ka fɛnɛ i bɛ nin ka pɛli ye k'a to yen wa ni n'a donna kare kɔnɔ i bɛ ɲɛmuru bɔ n'a y'i wele i b'a fɔ i bɛ kɔn ka fɔ karisa ka na n wele an ka ko dabila ni kɔni y'o kɛ kɔni ye ko ɲɛ de kana lamɛn dɛ n'a y'i wele a fɔra k'an ka ko dabila i k'i ka telefɔni tɛ ne bɔ dibi la bi koyi fosi ye ayiwa ni ko ten n'i ka conseil mɛn Nana n b'a dɔn i tɛ n bila sira jugu kan Ala sɔnna ma. E yɛrɛ b'a dɔn ni ne sigila min na bi ko ne sigila ka ni cɛ ye cogo dɔ la e ka mamiya e bɛ ɲɛji de la ne ye ɲɛji la ne jigila misɛnyara ani muso wɛrɛ i ma fɔ dɛ e ka ne barika dɔ kɛ e valide la a sera ka na dɔn ka se k'i tɔrɔmpe cogo dɔ la ten mami an bɛɛ kasira ne bɛ ɲɛ b'a la o ko de bɛ tɛmɛ ne ko ko ne film de lajɛ a bɛ kɛ yɛrɛ yɛrɛ Ala k'an bɛɛ kisi fana k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ Nana n y'a f'i ɲɛna cogo min na i n'i ka cɛ ni n'aw ye ɲɔgɔn ye k'i hakili to a la dɛ an bɛna ɲɔgɔn ye o n'Ala sɔnna ma Ala k'an ɲɔgɔn amina ne tɛ kɛ mami kana ɲinɛ n ka yɔrɔ nin kɔ dɛ kana ka pɛli ta kana wuli ne kɔni y'a wuli kɔni ne bɛ n dabɔ a la parce que ne y'aw ye cogo min na sigo la ayi ne t'a wele bilen ne t'a wele don na yɛrɛ ye fasi min bɔ ne la ka ne lamaloya ne jɔlen ka taa ka ne jɔlen to ne bɛ ka wele a tɛ ka kuma ne fɛ ne yɛrɛ dabali bɛɛ de banna ka ne lamaloya ne k'i wele ko n bɛna n terimuso yira e la e bɛ na dɔrɔn ka taga hali k'a fɔ k'an ni ɲan o ma i b'a dɔn cɛ ninnu ka ko in mɛ o ɲɛ tana de ye den ɲuman in ye a ye ne yɛrɛ a dɛsɛra fɛn bɛɛ la ne bɛ min f'i ɲɛna nin ye ka nin to i m'a ye lamɔ la n'o tɛ i bɛ mɔgɔ min fɛ o k'e wele i t'i jɔ ale tun bɛ ne filɛli to yen dɔrɔn e yɛrɛ kama mɛ a bɛ ɲina ka bin a da ko ne taara jɔlen sɔrɔ kare kɔnɔ ne ye n ka sira jɛngɛ mɔgɔ ɲɛnama tɛ dɛ o sere forme de y'a diya parce que ne n'a bɛ kɛlɛ kuma bɛɛ a bɛ to ka apuci ninnu tɛmɛtɔ la n'olu bɛ tɛmɛ a b'olu filɛ k'olu filɛ a bɛ yɛlɛ a b'a fɔ k'olu ye kulonkɛ dɔrɔn de ye a wala a bɛɛ bɛ daminɛ tan kulonkɛ wa n'i y'a ɲininka sisan n'i y'a lamɛn ne tana fɔ nin ye kulonkɛ de tan kuma foyi tɛ sɔrɔ a la ne bɛ mun feere nin ye ka nin to yen n'i y'a mɛn Nana mun de kɛra saga ne kun bɛ k'e ɲini o ala yɛrɛ y'a ye ɲɔgɔn ye bi Nana e bɛ ne ɲini mun na mun kɛra ne yɛrɛ t'a dɔn mun de y'a to e nana don ne ka villa nin waati in na e bɛ mun de nɔfɛ saga i ka di ne de ayi ma di ye e ye mun kɛ e kun b'o kɛ yan saga bamakɔ kanu e kɔni b'a dɔn o tɛ sa o ne ta ye bi sa ne dun ta nin tɛ sa dɛ ne ta ye bi sa e ti miiri e tɛ malo e taatɔ ye mun fɛ e b'a fɔ ko diɲɛ de ka di e ya sisan ne ye diɲɛ bila o furu de nege bɛ ne la i tun ye mɔgɔ wɛrɛ b'i furu i taara diɲɛ yaala ni mɔgɔ min ye dɛ taa k'olu k'i furu i y'a faamu kana n b'a fɛ i k'a to kana to ne ni mami ka bila ɲɔgɔn na i nɔfɛ dɛ mami kana bɔ nin kalama ko hali ne b'i dɔn i y'a faamu ka da ka t'i dɔn mami mana sɔrɔ e bɛ ne bolo yanni ne ni mami ka ɲɔgɔn dɔn o y'a sɔrɔ ne tun tɛ e bolo saga i b'a dɔn e tun bɛ ne fɛ sa saga n ko bɛɛ to sa wagati ko de olu bɛɛ tɛmɛna ka ban i y'a faamu olu bɛɛ banna ka ban ne yɛrɛ t'a dɔn e yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn de ye i y'a mɛn ne t'a dɔn e ye mɔgɔ sugu min ye i y'a faamu i k'o bila hakili la nin ko in ka ɲi sa i k'i yɛrɛ ɲini ne dun ta tɛ ka ɲi ne b'o ziri ne b'e fɛ cogo min na kɛ ala de b'a dɔn e kɔni bɛ ka bamakɔ kanu tɛ sa o ne b'i feere saga mami ko to ne ma dɛ
Nana. Ai da ila la madre. Ne da kuma hai. Nana. Ne nana da kuma hai nana. Inna ne mare ne faga. Saga ne tarifu. Na fu kun yi tai. Ya me. Eki da bana kuma labi ne nana ri ne. Kanida do la yana. Ega ti sigi ne fi no ka kuma sugu be fo ne na ko ne ka shaka ka ti ko shaka ti mo gonye na ma ja nana ja enya be shaka la. Teriya man fore ne te saga la re ne ba fo kiri ne bala. Saga ine tare depuis e man ni saga bi nyoko fe. Saga ine tare baba ko kan te sa. Wande be saga fe wa be to de tayari la. Mo ta sigi ka ko te no muna ta tien fe me ne ka tunga fo ye bila bwa kala ma doli ka tu. Wa be saga bla saga ine tare nyen yare. Yala de jara ye itari ka jela la ka se ngana ni nana soro ne mshaka be nyoko bulo o tene no e ala ka keri ala de ala tene mshaka ka ke nyoko fe. Ko jien yalo di kamake saga ka kungi jone fe tuni ka kuma ne fe ni saga tele fe mona bi jo o dongo saga bore kere fe ki jo kan ma kono wa saga bi ne di saga ni ko runtige ja dunya do ma kono shaga nana ka kuma ni bole no chien fe ko shaga o dona e nana doro ki fu ga ta ima kuma ne fe ra kai ni ko ite kana tanga so tu nen to ene yuhu ita ko ni e kono fi na de ha me tino di ke ebe ka jira na alifi ka ki mafale na wata ya ne bi sunga sigi e ma ke kan e mun dan ga ne bi sunga sigi ali yere fa saga ne min dai kan de karat me lo ni passé de belo ali ere mo compren passé de pasitena e mo la nguludi ya me o bela ne bi fe saga wa be ne fu jagwa ni fi ni mami to ene ni mama mi to wala saga ne mama mi to o be ni ko fini ti se mami tene do me e kanga ne do nana ma frère wala bila ya me jagwe do mun tiga ko la bile jagwe do jagwe tala way bala ya fo mo e kata do inteta ne tene fa mun e bi jo ibe ne feroro ti sira ki jo ne fe ni edu kuma fa ne taro ga ko e fa do no di hakila ini munu tara aka jaw ke nyobe ta olu no fe ni kita ne be ri ko e saga tere Mami. Pero bien era muy naso. Bote kuma yasa. Ni ma yega na san shi tuna. Ite wuliyata yana nan nofi. Ite wuliyata nofi. No. It's a kunya ni fula. Nyen bete me mi nkule ni mera temoga. Ni ne baba baraga ni ori. Me ya meneda. Ni mata o jolin so o ba fo ko wa ni to eno. Ni mata o jolin so kuma la. Ya yi miri badi ni ga fen be ku ni. Ni ma se ga jagori ni hu je na ko ita biya kila. Me ya biya kila ide se no ga ni na ko. Akari realisa. Mami. Yakli balane balang musine kadana ya. Kaila. Nyam zonga kuma fi alif. Do munai nana shibni tin to jara no to ni mura kalma abi. Ni ore ko che. Muna emi joga nya foni yana une bonne fois pour toutes. Ne biso go nya fe yana to ai. Biso go fe yana direct law. Kada ka ballan na. Abeka kuma fo galondo. Ina jolo ngo maka farana. Odo na borai am ni takara do ngatu ko direct la. Ataka jagu ya. Habis mana?
kuma fɛ bi de nana nɔfɛ fa ngo ŋa ka fara na ala ni donc o temps kɔnɔna na e nana donc e fana m'a ɲini ne bɛɛ bugɔ biriki la ne fana kun tɛ se ka faamuya ten ni e kun y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna depuis n'a daminɛ na an kun tɛ se yan ne ye kuma kelen kɛ ne k'i ma ni ko ko kɛ ne i ka ne ɲininka fɔlɔ e bɛ se ka girin ka décision ta i yɛrɛ ye cogo di komi dantin na ne y'a faamu ne bɛna prévu jira i la ni jumɛn ni mun ye san ne tɛ ne ka kuma ninnu lamɛn koyi donc e tɛna ne ka kuma lamɛn ne tɛ nin lamɛn dɛ ne min ye o bɛ ne bɔ ok o mɔgɔ bɛ fili a bɛ n'a fɔ ne yɛrɛ kun bɛ fili la nka ne bɛna n yɛrɛ jɛya nin ko in na nka n b'a dɔn segin kɔ kɔni o kuma t'a la bilen i y'a faamu e bɛ fɛ ka mun fɔ o i yɔrɔ la sigi kɛ n ka jaabi kɔnɔ dɔrɔn ne tɛ ka se ka da nin na kuwa saga ma se ka mɔgɔ wɛrɛ si sɔrɔ fo ne terimuso ni kɔnɔ kuma bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔ min ɲɛna tiɲɛna nin balila ne la nka n'ala ye min kɛ o de kɛ si bɛ n'a tɔmɔ minɛn kɔnɔ ne tɛ kuma fɛ sa ne dabali de balen de la halisa nana e dabali bɛ ban ne na mun na ne dabali bɛ banna pepe parce que ne m'a bila n hakili la ko terimuso ma bɛ se ka nin kɛ mɔgɔ bɛ se ka nin k'i terimuso la wa cogo si la ne ma se k'a bila n hakili la mami e b'i tɛ miiri e ye hɔrɔn kolon yɛrɛ de n'o tɛ nin ye ne ta ne hɔrɔn kolon i ye hɔrɔn kolon yɛrɛ de i ne tɛ miiri hɔrɔn kolon e y'a bila ne y'a ta mun de b'o la sisan ne ma bila dɛ ne ko n bɛ taa ka na de e delila ka Bamakɔ kanu satɔ ye wa i delila ka satɔ ye ko ba wulila ba y'i coro i wulila ne ye n coro wa n ye n coro piyan e ta kan ba bɛ wuli ba b'i coro ba bɛ kɛ tun ka wuli n'i ma wuli wala n'i sigi n'i nɔrɔ ye e bɛ ne nɔrɔ nana bɔ kana ne dɔgɔya dɛ kana ne dɔgɔya teriya min kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ bonya min kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ o banna a mɛnna e y'o bɔ yen pewu ne kun b'i bonya fɔlɔ n b'i ne t'i ka bonya fɛ ne t'i ka bonya fɛ kana bonya fɔlɔ ni san tɛ kelen ye dɛ nana e bɛ k'i fɛtɛ ne de kun na ne yala ne e ye jɔn ye ne bɛ k'i ɲininka e ye jɔn ye nin tigɛra ne la koyi ani fɛtɛ ne kun na dɛ ne bɛ ka n ta de f'i ye sa ne kun na dɛ ne ko ne bɛ a ka bɛ n ta kɛ de f'i muso min den na ka taga o tɛ ne ye dɛ i bɛ sa ka bila de a diyara ye a ma diya i ye mami e dun tɛ ne dɔn e bɛna min kɛ ne la se ala e bɛna min kɛ e k'o kɛ an ka ye ne de ye musow ba miliyan ba ye n'i tɛ min dɔn b'a yirila sagako la e k'o yira ne la ni e bɛ fɛ ka min kɛ e k'o yira ne la tantɔ an ka ye e bɛ fɛ ka min kɛ ne la e k'o yira ne la mami e ka bɛɛ de dɛsɛ la ne disi e k'o yira ne la sa e bɛ fɛ ka min kɛ e k'o yira ne la an ka ye min ka jugu dɔ f'e ka se ne disi ma dɔrɔn e bɛ fɛ ka min kɛ e k'o yira ne la ne ko de k'i ka se ne disi ma dɔrɔn ko t'i la o i minɛ ko de don bɛɛ ko tɛ jɔn ne ko k'i kana ne dɔgɔya i y'a mɛn a ma ne b'i dɔgɔya ka nin tigɛ don ne ɲɛ kɔnɔ ka nin tigɛ don ne ɲɛ kɔnɔ y'a mɛn kana ne filɛ k'i bɛ jɔ ne la o y'a mɛn kana ne filɛ k'i bɛ jɔ ne la e bɛ jɔ ne la jɔ ne la jɔ ne la nana n wele kana baasi tɛ n'ala komi ko in ɲagaminen don cogo min na
Bon, n yɛrɛ a ka di n ye ka segin kɔ vraiment. N y'i wele o kuma de la. Bon sisan min ka di ne yɛrɛ ye. Ne bɛ fɛ i ka segin i ye ko ko kɛ le ka tila ka segin k'a bɛɛ fɔ ne de. Walasa ne k'a dɔn k'a fɔ n ko hali bi n ko i ye ko min kɛ i nimisalen don a la. O ye mun ko ye? Voilà. N bɛ fɛ i ka segin a kan yan sisan. Ne ni e farala cogo di? A da bɔra jɔni? A kɛra cogo di? Ne de kun bɛ wele ne ko kan ka kanu jɔ ne tɛ kanu ko la ji min bɛ ka di ne de kun y'o bɛɛ fɔ parce que wagati olu de kun ka di ne ye o ni mobili kɔnɔ dumuni ni baji ninnu ne de y'o di f'i ye. E de kun y'olu fɔ? Awɔ. E de m'o fɔ walasa ka taa ka ne to wa? Awɔ. Mais ne seginnen tɛ ne yan. Bon, o tɛmɛnen kɔfɛ. Mami nana an jɔlen sɔrɔ. E ye kuma min fɔ Mami ye, o ye tiɲɛ wa o tɛ tiɲɛ? Mami taw kun tɛ tiɲɛ dɛ mais ne kun bɛ fɛ Mami ka dimi a ka tɔɔrɔ yɛrɛ ne bɛ fɛ Mami k'i to yen yɛrɛ de. E ka di ne yɛrɛ b'o kalama. Ne de ye mɔgɔ yɛrɛ bolo ma ye ne kun bɛ fɛ a ka dimi yɛrɛ de. N y'a faamu. Donc e ye kuma fɛn fɔ o tɛ tiɲɛ. E ko ne ma e ko Mami ma ko ne de bɛ ka boli boli e nɔfɛ. O ye tiɲɛ ye? Ayi dɛ ne de bɛ boli boli nɔfɛ ten dɔrɔn k'i ka yafa n ma an ka segin ɲɔgɔn ma. N y'a faamu. Ne ye n sago sɔrɔ sisan. O kɔrɔ. An bɛ n tila k'i wele. E bɛ ne wele cogo di ne ka numéro t'e bolo k'e bɛ tila ka ne wele. O tɛ baasi ye. I ka numéro sɔrɔli o tɛ baasi ye. Mun y'a to e sera ka se yan nɔ sisan i ka numéro sɔrɔli tɛ baasi ye. N tila ka kuma i fɛ i y'a faamu? An tɛ baro dɔ kɛ de. N tila ka kuma i fɛ. Ça va? Ça va. E nana min na? I ja sigi. Komi ne bɔra yan nɔ. Ne m'a fɔ n ye ka na se yan tuguni. Ne m'a f'i ye n ko n bɛ taa ka na wa? N ko ne bɛ n yɛrɛ lajɛ yan nin ko in na wa? I lamɛnni. Est-ce que i b'a dɔn e ni muso quoi walasa furu ka bɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ fo danaya ka na ni danaya tɛ yen nɔ a tɛ se ka kɛ. Parce que a ka ko la fɛn dɔw bɛna don a ni ɲɔgɔn cɛ n'an ma kuma ka ɲɔgɔn faamu ni kuma dɔ fɔra e ye ni e ye kelen minɛ a ma hali ni o nana kuma version tiɲɛ fɔ e ye e b'o kɛ nkalon ye a tɛ se ka taa ɲɛ. Bon n ye vocal dɔ transférer i ma i b'a to n ka bɔ fɔlɔ ka n'a lamɛn i b'a to n ka bɔ fɔlɔ i b'a lamɛn. O n b'a dɔn k'a fɔ i bɛna vocal in lamɛn wagati min na o y'a sɔrɔ ne ni yan cɛ ka jan ka d'a kan ma d'a la ni ɲɛ bɛna da ne kan bilen. O de kama n bɔtɔla y'a f'i ye n ko segin kɔ t'a la bilen. Ne y'a essayer ka i lafaamu i ye ne kɛ malangolo i ye ne kɛ manamanamɔgɔ ye. Mami danaya ye fɛn dɔ ye a ka gɛlɛn sa nka
e de ko ne ma ko ne ka da i la jagoya wagati min na n bɛ ka da i la nin ko in nana don a kɔnɔ donc e fana m'a ɲɛɲini bilen e ye ne kɛ mɔgɔlankolon ye bon kɔrɔ mun b'a jira n na k'a fɔ sisan hali ni tɛmɛna ne ne continuer na tuguni kuma ni kelen tuguni e tɛna tila ka nin ɲɔgɔn na kɛ bon u mun na sisan ni vocal mun transférer ma i b'a lamɛn donc n'a kɛra cogo min na i yɛrɛ i b'o gérer yan o b'a sɔrɔ ne cɛ ka jan yan i y'a faamu quand même nisɔndiyala an ka ɲɔgɔn dɔn na an ye tile filani mun kɛ ça m'a fait du bien i y'a faamu donc moi je file on m'attend Ini vokalina ne b'o lamɛn tan ne de kun bɛ wele ne ko kan ka kanu jɔ ne tɛ kanu ko la vi min de ka di ne de kun y'o bɛɛ fɔ parce que wagati olu de kun ka di ne o ni mobili kɔnɔ don ni baji ninnu ne de y'o dun fiye e de kun y'olu fɔ awɔ e de m'o fɔ walasa ka taa ka ne to wa awɔ mais ne seginnen tɛ ne yan bon o tɛmɛnen kɔfɛ mami nana an jɔlen sɔrɔ e ye kuma min fɔ mami ye o ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ mami tɛ o kun tɛ tiɲɛ dɛ mais ne kun bɛ fɛ mami ka dimi a ka tɔɔrɔ yɛrɛ ne fɛ mami k'i to yɛrɛ de e ka di ne yɛrɛ b'o kalama ne de ye mɔgɔ yɛrɛ bolo ma ye ne kun bɛ fɛ a ka dimi yɛrɛ de y'a faamu donc e ye kuma fɛn fɔ o tɛ tiɲɛ e ko ne ma ko ne e ko mami ma ko ne de bɛ ka boli boli e nɔfɛ o ye tiɲɛ ye ayi dɛ ne de bɛ boli boli nɔfɛ ten dɔrɔn k'i ka yafa ma an ka fili ɲɔgɔn ma